kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di. bi ye alamisa ye desanburu kalo tile 6 san 2018 kunnafoni labɛn bɛ fasirijɛkulu maaw fɛ a bɛna lase balimakɛ seyidu sila maraka faama fɛ. Ibrahim Lam misirakaw ka fimani kale to suya kɔlɛ la kunnafoni bakurubaw filɛ. Jɛrɛjɛkulu n'an ko ma coalition d'association et mouvement des jeunes n'o ye funangɛninw ka jɛrɛjɛkulu minnu fara bɛ ɲɔgɔn kan u ye taamakɛ kunungo faaba kɔnɔ yan nɔ u ka dusumakasaya ka dangɛnɛmaya ka ɲɛsin wasadenw ka dɔ farali u ka waati kan ani jamana tilacogo kura min n'o bolo dan bɛ maracogo o siratigɛ la. dɔnnibaw ɲininaw u ye sigitetew kɛ u ka bulonba da la maison de la presse kunungo ka laɲini kɛ k'a fɔ gɛlɛyaw ni bala minnu donnen don journaliste Salifu Jaraka taabolow la olu gɛlɛya ninnu olu bɛ se ka wuli ka bɔ yen cogo min na n'ale bɛ kunnafoni di sira la bɔlɔlɔ kan n'u ko ma ko maliactu.net. Manden su n'u di Manden a labɛnbaw u tun bɛ dɔnnibaw ɲininaw ɲɛkɔrɔ taratadonya tɛmɛlen restaurant blabla la hippodrome na ka ɲɛfɔli kɛ labɛn minnu bɛ sen na o lahalayaw kan. Bitana kuncɛ ni farikolo ɲɛnajɛ dakurunya kelen ye dɔnnibaw la kumabaw olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisan dagani na. Faraɲɔgɔnkan jɛrɛjɛkulu funangɛninw tɔgɔ la n'u ka ma coalition d'association et mouvement des jeunes u ye taama kɛ kunungo faaba kɔnɔ yan Bamakɔ k'u ka dusumakasaya ka dangɛnɛmaya ka ɲɛsin wasadenw ye a sumalenw kɛ ka kɛ u yɛrɛ kun n'o ye waati farankan ye ka ɲɛsin u ka waati bolodalen ma o kun cɛlen ani fangatila o fɛɛrɛ minnu bolodan bɛ jamana fangamarabaw fɛ o tilacogo ninnu k'u ma jɛ ni o fana ye. Wa mun kɛra ɲɛdamakura ye nin taamako in na funangɛninw fɛ faaba kɔnɔ yan Bamakɔ o de ye k'a fɔ guloki bolontan nɛrɛlama de tun b'u la n'an ko ma gilet jaune o dun tɛ dɔwɛrɛ ye o ye Faransi taamakɛlaw olu ka guloki donta de ye. O kosɔn u yɛrɛ y'a jira k'a fɔ u ma dogo dɛ ko u bɛ k'u ɲɛmaa da Faransi taamakɛlaw olu ka taamaw kɛcogo la n'a labɛncogo an'u donfini n'o ye gilet jaune ye k'o ɲɔgɔn de don u ka kuma lasela ale ye o dangɛnɛmaya. A tun bɛ jɛrɛjɛkulu tan banyango a tun b'o de ko fɔ funangɛninw olu tɔgɔ la u ko nin kɔni tɛ dɔwɛrɛ ye nin baara minnu filɛ ka kɛ n'o ye dɔ farali ye wasadenw olu ka waati kan ko nin ye suɲɛli de ye ani lagosili ka ɲɛsin jamana sariya sunba ma n'an ko ma constitution ko wa mun ye jamana tilacogo kura in ye k'u ma jɛ ni a ye han ko ɲɛdamakura ka k'a ko la. Jibril Kamara ale tun ye taamakɛla ye ale ye o kuma sɛbɛntiya. Dɔnnibaw ɲininaw farala ɲɔgɔn kan ka sigi tetew waleya u ka bulonba da la a kɛra arabadonya tɛmɛlen desanburu kalo tile 5 san 2018 ka jira k'a fɔ k'u ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye gɛlɛya min bɛ dɔnnibaw ɲinina Salifu Jaraka n'ale bɛ kiri ɲɛkɔrɔ n'ale ye fasiri sɛbɛn ye bɔlɔlɔ sira fɛ maliactu.net o ɲɛminɛ ye ko gɛlɛya minnu b'a kan bala minnu dan b'a kan kiriko o lahalaya la k'olu ka wuli ka bɔ yen. Dɔnnibaw ɲininaw ka bulonba ɲɛma Dramane Aliu Kone ale tun bɛ kɛnɛ kan i tun b'a ye u ka jataraw la a ye bolo bɔ Salifu kan a ye bolo bɔ Salifu kan a y'a to Salifu ka baara kɛ an tɛ sɔn an tɛ jɛn n'a ye i tun bɛ ninnu ye u ka jataraw kan. Salifu tɛ jatigɛwale kɛbaa ye n'o ye terroriste ye Salifu tɛ jatigɛwale siraw taamabaa ye n'o ye terroriste ka sira ye an bɛ tiɲɛ de kɔ an bɛ tiɲɛ de ɲinina. Dɔnnibaw ɲininaw u yɛrɛ tun bɛ ka ninnu de kow dangɛnɛmaya k'a sababu kɛ Salifu ale bɛ kiri ɲɛkɔrɔ a kalo caman ye nin ye a ko tɛ ka se ka kuncɛ. An ka fara ɲɔgɔn kan an ka kɛ cɛ kelen ye an ka wuli sariya ka se ka baara kɛ Maliactu ale ka lahalayaw la ni a ɲɛminɛ bɛ Salifu Jara bolo. Dɔnnibaw ɲininaw nin tun ye u bɛɛ lajɛlen ka hakilina de ye a kɛnɛ kan. N'u di Manden n'o ye Manden su o labɛnbaw ye u tun bɛ dɔnnibaw ɲininaw ɲɛkɔrɔ kɛra taratadonya tɛmɛlen restaurant blabla la hippodrome na laɲini tun ye min ye nin su in ni seko ni dɔnko su don seko ni dɔnko tigilamaw ka kɛnɛ k'u b'a bila minɛn kɔnɔ n'o o ye i ka dɔn k'a fɔ sanayɛlɛn o ɲinini ye seko ni dɔnko o siratigɛ fɛ
u ko laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye nin su in ɲɛnamali la dɛ n'o ye nuit du manden ye fɛn min ye seko ni dɔnko ye tigilamaw ye u kana kɛnɛ kan mun bɛ se mun na u ka n'o dangenemaya diɲɛmaa bɛ se ka ɲɛdama kɛ o la cogo min na a ka dɔn ka fɔ an ka seko ni dɔnko a bɛ bolo min kan bi maaw ka se k'a kɛ ɲɛminɛyɔrɔ ye k'a kɛ filɛli yɔrɔ ye fɛn min ka dɔn ka fɔ maa caman na y'a kɛnɛ kan n'o ye dɔnkilidalaw ye seko ni dɔnko tigilama wɛrɛw na ye kɛnɛ kan ɲɔgɔlɔnbɔlaw a n'a ɲɔgɔnna caman maa o maa n'o ye seko ni dɔnko tigilama ye k'olu bɛɛ lajɛlen na ye nuit du manden ale kɛnɛ kan. Faransi kiri tigilamaw u ye jɛngɛni a ye kunungo k'a fɔ François Compaoré Burkina Faso den don n'ale ye jamana ɲɛmaa kɔrɔ Blaise Compaoré n'ale ka fanga darakira ale y'o dɔgɔkɛ ye k'a fɔ ko a bɛ bila ka na di Burkina fangamarabaaw ma sɛgɛsɛgɛli hukumu kɔnɔna na n'o ye fali min kɛra ka ɲɛsin dɔnnibagaw ɲinina ma n'o ye Norbert Zongo ye a kɛra kabini san 1998 jamanadenw ka fara ɲɔgɔn kulu a san caman ye nin ye olu bɛ ka ɲini tiɲɛ ani sariya bɛ se ka baara kɛ cogo min na Norbert Zongo ale fagaliko la ni siga kɛnbɛ Blaise Compaoré jamana ɲɛmaa kɔrɔ ka fanga darakile o duwakɛ ko o jɔdaba bɛ a fali la a kana so a ka di a ka jamana kiri tigilamaw ma u k'a ka lahalayaw u ka o dangenemaya wa a kiri fila bɛ nbɛru ɲɔgɔn na koyi a sɛgɛsɛgɛliw a bɛɛ lajɛlen bɛ sira kelen kan n'o ye jamana ɲɛmaa kɔrɔ Burkina tɔgɔla Thomas Sankara ale fagali san 1987 ani Norbert Zongo dɔnnibagaw ɲinina ale fagali san 1998 ko k'a ko fila bɛ sɛgɛsɛgɛ. Boko Haram maaw n'olu ye mugujugutila jatigɛ wale kɛbaw ye u ye wolomasiri tagabaw u y'olu dagayɔrɔ fila u ye mugujuguci ta ka ɲɛsin olu ma Nigeriya kɔrɔnyanfan ka taa kaɲagayanfan fɛ wolomasiri taba kelen o bɔnɛna nina caman joginna u ka kunnafoni disiraw olu ye ninnu dangenemaya bi ta an b'a kuncɛ ni farikolo ɲɛnajɛ o lahalaya ye Adama Mayiga ale ma se ka kɛnɛ lasɔrɔ nka a ye kunnafoniw a y'a daɲa kelen a ye a lase an ma yan n'a yɛrɛ ko nanzarakan na ko mot de sport Adama an ka foli b'i ye i ka cɛsiri n'i ka jija la an na kɛ a laseli da ye bi Adama Mayiga radio bɛ ka journaliste donso ani malizoom.net journaliste donso a y'a jira n'a k'a fɔ stade malien de Bamako ale kɔni ale sera ka taa ɲɛ tako fɔlɔ la n'o ye Ligue africaine des champions ye ale ye Centrafrique dolancilaw olu ye olu dasi cɛlu 4 ani kanangolo o kɛra kunungo Modibo Keita tɔgɔla tolanciyɔrɔ la nata Blanc de Bamako ale ni kɔnɔwari o tolancilaw ale ni olu na ɲɔgɔn sɔrɔ n'u ko ma ko ASEC d'Abidjan o nata o na kɛ décembre kalo tile 15 an kɔrɔ Bamako yan fan wɛrɛ fɛ Joliba AC ale kɔni bɔra kulo na n'o bɛ coupe CAF o bɛ o kofɔ Génération Foot du Sénégal o ye ale ci ni cɛlu 1 ani kanangolo ye o kɛra sibridonya tɛmɛlen Modibo Keita tɔgɔla tolanciyɔrɔ la Adamango Saka bɛ se ka min fɔ o de ye ko ala ka garijɛgɛ ɲuman di Blanc de Bamako ma ka galabu kɛnɛya k'o di Rouge de Bamako ma Adama ka nin fasiri ni ne bɛ dansigi an ka bi laseli la min labɛnna fasiri jɛkulu maaw fɛ k'a lase a balimakɛ Seyidu Sila maraka faama fɛ Ibrahim Lam Fimani Kale misirakaw tɔgɔla k'ale to suya kɔlɛ la n'ala m'an ka jɔnya jɔna sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan waati kelen arajoso kelen ka dɔgɔkun kunnafoni laban k'olu lase aw ma ni nin nisɔndiya kelen ye k'a sababu kɛ an ka baara don a kɛli t'an tɔɔrɔ foli ni tani ne b'o d'aw ma aw ka jija n'aw cɛsiri la an lamɛnli n'an filɛli la malizoom.net ale sanfɛ n'a b'a fɛ ka segin ka maraka faama ka journal Bambara lamɛn malizoom.net a bɛ taa ale sanfɛ n'a kɛra o ye www.malizoom.net maraka faama ka journal Bambara a ka kunnafoni jatɔrɔ a ka laselibaw an n'a bɛɛ lajɛlen ye min tora ne o ye k'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn a ka kɔnɔya kurali la sanga ni waati ka ɲɛsin anw lamɛnli ni an filɛli ma malizoom.net ale sanfɛ aw ni ce a k'an bɛn sini ni Alahu subahana wa taala n'a sɔnna ma dɛ maraka faama ka bi journal Bambara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye